An balima Mali kunnafoni TV lajɛbagaw an b'aw fo dantɛ foli min na aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan an ka foli belebeleba bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ye ko nin kɔ émission mandi ni y'o daminɛtɔla ye zikiri waati kanubagaw an y'o de fɔ ɲɛna an bɛ yan nɔ aw nisɔndiyali de kama ka se k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan kanubagaw bi ta in tɛ kɛ basi ko min na bɛ dɛsɛ sa bi an ka zikiridala denmisɛnnin dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo ko denmisɛnnin tɛgɛ koko ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni kanubagaw a ka di aw ye ne ka tɔgɔ fɔ aw ye mais ne tɛna tɔgɔ fɔ aw ye komi an ka invité yɛrɛ b'an bolo yan nɔ a b'a yɛrɛ tɔgɔ fɔ aw ye aw ni ne an bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamalekun Malimatu. Waalaikum salam rahmatulahi taala wa barakatu. Somɔgɔw. Somɔgɔw la. Nse. Ok, i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ya. Alhamdulilayi. Ne tɔgɔ ye Korotimi Sangare. N'u bɛ n wele zikiri Korotimi. Ok, kanubagaw aw yɛrɛ n b'a dɔn hali ni mɔgɔ ma deli ka zikiri Korotimi ye i y'a ka misiki caman kɔni lamɛn. Ok, an tɛna kuma janya. Zikiri Korotimi i bɛ se k'i voix bila pour que kanubagaw ka dɔn k'a fɔ ko nin ye Korotimi yɛrɛ de hali ni misiki tɛ Korotimi voix kɔrɔ a voix ka di yan. Ayiwa baasi t'o la parce que an bɛ kanubagaw ka bila la. A nana Sangare koro nalen do a nana kanubagaw wele a nana zikiri koro nalen do a nana kanubagaw wele maa caman bɛ kanuya kuma de fɔ ngo kanuya wale t'u la dɔw bɛ kanuya wale fɔ ne ye u bɛ kanuya wale kɛ n ye a nana Sangare koro nalen do a nana kanubagaw nisɔndiya. Wa o jara kanubagaw ayiwa a yɛrɛ bɔra ka sa koro ko k'a nanen do ka na aw nisɔndiya ne kɔni b'a dɔn bi ta in tɛ kɛ basi ye ko min na bɛ dɛsɛ. Ok, koro o jara koro an bɛ se k'a dɔn koro nana zikirida kɔnɔ cogoya min na. Alhamdulilayi o ɲininkali diyara n ye. Koro ye ɲamakaladen ye mais Ala ye ne dakan kɛ zikirida ye parce que ne fa Ala ka hinɛ la n'o ye Jeliseni Sangare Kemerana ale ka baara kun ye bamanan dɔnkilida ye. N ka musokɔrɔba ale yɛrɛ kun bɛ bamanan dɔnkili la n'o ye Safura Dɛno ye. Donc sisan ne yɛrɛ nana wuli zikirida de diyara n ye ka sabu kɛ Usumani Sherifu Madani Hayidara kanu ye donc ne donna zikiri la o sira kan inchallah. Ok, faamuyali sɔrɔ l'o la mais koro i ka zikirida daminɛ ka na sisan a bɛ waati joli la. Alhamdulilayi o ɲininkali diyara n ye. Koro ye zikirida daminɛ 2008 mais ka don zikiri yɛrɛ kɔnɔ ka baara dɔw k'a kɔnɔ ka na se bi ma n yɛrɛ n y'o kɛ 2019 ka na bila bi la sinon n tun bɛ zikiri kɔnɔ 2008 n y'a daminɛ mais kow cogoya bolo ma n kun y'a bila kɔfɛ tugun tilala k'a ta 2019 fo sisan an b'a kan ka taa dɔɔni. Ok, donc o wagati kana se sisan ma koro ye album bɔ. Non ma album bɔ fɔlɔ mais an bɛ album ko labɛnw na. Ok, hali bi Ala k'a nɔgɔya. Amina. Ala ka album bɔli ko Ala k'a latigɛ. Amin amin. Ok, faamuyali sɔrɔ la koro komi émission yɛrɛ ye zikiri ye koro bɛ se ka zikiri kɔrɔ fɔ an n'an filɛlibagaw ya zikiri kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye. Alhamdulilayi o ɲininkali diyara n ye. N'i ko zikiri kunu zikiri ani bi zikiri différence b'a ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ différence t'a ni ɲɔgɔn cɛ. Fɔlɔ an tun bɛ zikiri dɔn min ye sisan moderniser la dɔɔni parce que zikiri tun bɛ kɛ zawiyaw kɔnɔ misiriw kɔnɔ ani wajulikɛ yɔrɔw la mais sisan alhamdulilayi fɔlifɛnw donna la an b'a kɛ kɔɲɔyɔrɔw la an b'a kɛ denkudiw furusiriw hali ni mɔgɔ y'an wele i ka anniversaire la an préparelen don an bɛ taa kɛ yen bɛɛ la bon ne kɔni bolo zikiri kɔrɔ ye ka mɔgɔw dusukun kana ka na Ala ma o ye zikiri kɔrɔ ye inchallah. Ok, o faamuyara mais zikiri dali o a nana cogoya jumɛn na koro bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛna. Bon alhamdulilayi zikiri dali ne kɔni n ti mɔgɔ caman ta dɔn dɛ mais ne kɔni ta o nana nacogoya min na parce que n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni i yɛrɛ de ne tun bɛ madrasa de la
bon n ye jeliden min na an bɛ dɔnkili da mɔgɔw b'a fɔ i bɛ se dɔnkilida la i débrouiller komi i fa yɛrɛ ye dɔnkilidala ye a bɛ fɔli kɛ donc i fana k'i jija hali n'i ma se ka i fa ka sira in kɛ zikiri min n'i bɛ k'o da tan o ka fisa n kun b'o kɛ madarasa la bon fɔ Ala nana kɛ n yɛrɛ y'a kanu ka don a la ka taa kɔɲɔw kɛ ka denkudiw kɛ i y'a ye. O waatinin ninnu kɔnɔna na koro tun bɛ jɔ zikiridala jɔn de ladege a tun bɛ to k'olu ka dɔnkiliw da. Ok o wagati la zikiri solo de tun ka di n ye kosɛbɛ k'a daminɛ 2003 yɛrɛ la y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ sanayɛlɛ bɛ bɔ wagati min na n kun bɛ sanayɛlɛ lamɛn n b'a da zikiri solo yɛrɛ nɔfɛ k'a daminɛ na fo ka s'a laban na bon n ye zikiri solo kanu ka zikirida daminɛ ne yɛrɛ wolola Kucala de n ye zikirida daminɛ Kucala yen nɔ k'a sɔrɔ n ma solo ye n kɔni b'a ka kilipuw ye n b'a ka dɔnkiliw ye n bamuso yɛrɛ b'a kasɛtiw san ka di yan n fakɛ yɛrɛ b'a san ka di yan n b'a lamɛn fo ka n'a kɛ Ala barika la an yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye n t'a la bila a ka kalan hukumu kɔnɔ mais o y'a sɔrɔ n yɛrɛ bɛ dɔɔni kɛ n yɛrɛ ye. Koro bɛ se ka o dɔnkili in dɔɔni da an kanubagaw ye komi yɛrɛ kun ko k'i b'a da ka b'a daminɛ fo a laban. Awɔ tun b'a da ka b'a daminɛ n kun bɛ to ka dɔnkili dɔ da n ka mɛtiri la ni wagati in na an ka mɛtiri n'a yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na parce que ale bɛ fɔ Dɔgɔnɔdugu la n kun bɛ to ka o da olu yɛrɛ kun b'a fɔ ni dɔnkili ka di n'i jija a bɛna kɛ mais kɔfɛ n nana dɔnkilida daminɛ zikiri kɔnɔna na n ye Ayidara Fasa de da o kɛra n ka dɔnkili premier ye inchallah. Koro hali bi e ma a yɔrɔnin kɛ ne ko i ko k'i tun bɛ zikiri solo ladege waati min na kalandenya kɔnɔna na i k'o dɔɔni da. Ok kira Mamadu sanayɛlɛ ala kira Mamadu sanayɛlɛna kira Mamadu sanayɛlɛ ala kira Mamadu sanayɛlɛna ala kira Mamadu sanayɛlɛ ala kira Mamadu sanayɛlɛna ne bɛ min fɔ silamɛ jama ye Ayatollah jɔne kalangana ne bina kuma Ayidara la kira mɔde Ayidara la Ayidara bɔra jɔni na Ayidara bɔra Muhammadu la Ayidara bɔra Bamadani na Ayidara bɔra Basitana Ayidara bɔra Ainanu na Ayidara bɔra Kakala Ayidara bɔra Kureshiw la Ayidara bɔra Ashimu na Ayidara bɔra Kureshiw la kira Mamadu sanayɛlɛna kira Mamadu sanayɛlɛ ala kira Mamadu sanayɛlɛna. Wa o jara Koro. Ok Koro ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina ya Rabbi. Hali bi ala ka ko tɔ kɛ sankɔrɔtɛ. Amin. Koro ka daminɛ 2008 la kana sisan na Koro ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ zikirida kɔnɔna na. Alhamdulillah baara baara n'i b'a la diɲɛ kɔnɔ n'i y'a kanu i bɛ gɛlɛya sɔrɔ la i n'a fɔ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ la. Koro ye gɛlɛyaw sɔrɔ zikiri kɔnɔna na parce que donc fɛn diɲɛ kɔnɔ n'i b'a la gɛlɛya b'a la i n'a fɔ nɔgɔya b'a la tuma dɔw la gɛlɛya yɛrɛ ma n'i sɔrɔ a kɔnɔ f'a bɛ k'i kɔnɔ ko hɛrɛ t'a la mais ni a hɛrɛ wagati fɛnɛ sera i b'a hɛrɛ sɔrɔ. An ye gɛlɛyaw caman sɔrɔ. Komi Koro yɛrɛ ko a somɔgɔw jɛnna n'a ka dɔnkilida ye mais kare kɔnɔ mɔgɔw dun olu ma fɛn fɔ Koro ka dɔnkilida zikirida ko la. Alhamdulillah kare kɔnɔ mɔgɔw hali ni kare kɔnɔ mɔgɔw ye fɛn fɔ ma fɛn mɛn parce que mɔgɔ ne yɛrɛ wolola yɔrɔ min na olu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dɔnkilida bɛ anw ka so n'u y'i yala u bɛ se k'a fɔ ni kɔni ye sira wɛrɛ ta a n'u ka mɔgɔ tɔw bɛ min kɛ o tɛ kelen ye mais k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ ou bien ka kuma misɛnninw kɛ karisa yɛrɛ kɛra dɔnkilidala a bɛ taa m'o mɛn fɔlɔ hali n'a fɔra m'a mɛn. Ok kumana hali bi ala kana fɔ. Amina yarabi. Ala kana fɔli cɛ janya. Amin. Ok Koro gɛlɛya mana kɛ yɔrɔ min nɔgɔya bɛ kɛ yen nɔ. Inchallah. Koro ye nɔgɔya jumɛn sɔrɔ a ka zikiri daminɛ ka na se sisan ma. Alhamdulillah Koro ye nɔgɔya minnu sɔrɔ n'an bɛ se ka olu fɔ parce que n yɛrɛ y'a f'i ɲɛna n kun ye zikirida daminɛ mais n tilala k'a bila parce que ka sabu kɛ gɛlɛya dɔw nana an y'a bila mais n tilala ka continuer ka taa 2019 o yɔrɔ la n ka sababu ɲuman min kɛra sababu ɲumanba ye ma pour que n ka se k'a daminɛ n b'a fɔ hali n'a ti yan Adama Bari a bɛ ka production Kucala ale de ye encouragé ko n ka dɔnkili da
alhamdulillah ye ya bani fasada a y'a financer ka clipw n'a fɛnw bɛɛ kɛ ko pour que ko ne ka se ka dɔn ne kɔni bolo o ye nɔgɔya dɔ ye a kɔnɔ tuma dɔw la an bɛ taa kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ denkuruw bɛ kɛ furusiriw olu bɛɛ ye nɔgɔya dɔ ye mais hali sisan an mago bɛ nɔgɔyaw la inchallah. Ok, halibi ala ka nɔgɔya. Amina yarabi. Koro ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan? Vraiment ne ni zikiridala wɛrɛw an bɛ jɛ ka baara kɛ i n'a fɔ ni kungow bɛ yen nɔ zikiridala dɔw bɛ se k'a fɔ na an bɛ taa nin ko ninnu kɛ ou bien zikiridalaw ka kungow an bɛ t'o kɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ ko koro ni karisa de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi o mɔgɔ tɛ yen ne yɛrɛ bɛ n ka groupe la donc ne ni n ka kalanden 2 bɛ n bolo musomanin 2 ni ɲɛnajɛw bɛ yen n'olu bɛ taa kɛ mais ni mɔgɔ tɛ baara la i n'a fɔ karisa ye ɲɛmɔgɔ ye n'a bɛ ka baara kɛ o tɛ yen n kɔni karamɔgɔ ye solo ye parce que n kalifala solo la inchallah. Ok, faamuyali sɔrɔla la komi i ko k'i n'u bɛ jɛ i ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw aw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais i yɛrɛ ka groupe créelen don min tɛ olu fana ta ye mais koro i ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw cɛ aw cɛ bɛ cogo jumɛn na? Alhamdulillah ni zikiridala ɲɔgɔnw cɛ surtout artiste ɲɔgɔnw gɛlɛya ti an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni min ka ko bɛ yen o ye n ka ko de ni fɛnɛ ka ko bɛ yen o y'o fɛnɛ ka ko de voilà a bɛ ten tɔ. Halibi ala ka bɛn ni kɛlɛya na. Amina yarabi. Ok, koro de la ka voyager ka taa dɔnkili dɔ la yɔrɔ wɛrɛw la? Awɔ, koro bɛ voyager ka taa dɔnkilida la yɔrɔ wɛrɛw la mais n kɔni ma deli ka bɔ jamana kɔfɛ fɔlɔ mais Mali kɔni kɔnɔna na yan n bɛ yan dafɛla caman kɛ. Ok, kanubagaw ayiwa an mago b'aw la dɛ aw minnu bɛ kɔ kan aw bɛ k'an lajɛ koro ko k'a mago b'aw la aw ka wele bila ma pour que a bɛ se ka tɔ an nisɔndiya cogoya min na k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la kɔ kan na yen nɔ. Ok, koro an ye dɔɔni kɛ kuma na ni komi yɛrɛ ye fila ye an tɛ taa ni kuma in yɔrɔ jan ni kɔni filaw wele k'u sigi k'i ta kɛ kuma ye ne b'a dɔn fila musokɔrɔba dɔw b'u sigi duguma ka sunɔgɔ dɛ. Ok, koro bɛ se ka kanubagaw la nisɔndiya cogo min na n'a voix dumanba in ye kɛnɛ b'i bolo. Inchallah an bɛ kanubagaw ka bila la wagati bɛɛ lajɛlen na. Ok. O samba masajuru lero samba aw majuru kame awa samba ngo fila uko kalisi ni kalisi tive ngo maubikari ko samba masajuru lero faye aw majuru kame awa samba ngo bamana ngo kolo ni kola dutive ngo mauti kola ngole ye samba masajuru lero faye aw majuru kame awa samba ngobiya nga uko kambia ni kambia tife ngo muso kambia tila ide unga mia tila aliteru kambia tife sama masajuru leru foye amajuru kame awa sama amajuru kame wa ko flajuru sayo masa bi madunia dala nebi ya fanyini dunuya cɛmani musomanu fɛ fɛn o fɛn ɲɛ bi koroti min na aw ka yafa kalandeni ma wala ɲɛ denmisɛnnin jini ye karamɔgɔ fɛn fɛn b'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullahi aw ka yafa koroti min ma wala ne ye denmisɛnnin jini ye denmisɛnnin ta ɲɛ ko na tiɲɛ ko dɔn dɛ mais sisi ni ala tɔgɔ barikama ye ko bɛ daminɛ masa min na n'a bi laban masa kelen de la wayidu ala wala ne nalen ne do ne nana kanuya sira de ma kanuba fɛn mi diɲɛ kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ ka koroti min man kan do kucala k'aw ka sɔrɔ fe kɔnɔ ni man kan bɔra aw ye aw ma masajuru man kan mɛn wa wala ne ta walaba ɲuman ne kɔ safura de n'o jeli seninga nan kan ma kɔ wala ne ta mama kɔ o la ɲa da filajuru de la ali nin tɛ fila kan mɛn k'a fɔ filadenw ye k'u bɛ kanu bɛn na ko filalo jarama Mali filalo jarama ngo filalo jarama farafina filalo jarama ngo filalo jarama farajala filalo jarama ngo filalo ko kalisi ni kalisi tife ngo maubikari ko samba masajuru leru foye aw majuru kame awa samba. Ok, koro a jara nga a filalama yi komi sena ka fila ninnu bɔ a la a filalama yi de sa a filalama yi filala ko in k'a la koyi a filalama yi de y'a ko ye i b'a filanan ye i ma ne filanan sigilen
ne yɛrɛ denmuso ya nana ka na ne bila Jaba Sisoko Madame Sisoko ne fila dɔrɔn b'a filanan ye fila ko in kɔni sa koro o de bɛna a ko bɛ naka la san i kun bɛ filaw bɔ a la a to an k'olu to a la sa walima i kun b'a fɔ filaw bɛ dɔnkɛ muso nɔfɛ o de kun b'a ja filaw bɛ dɔnkɛ muso nɔfɛ parce que filaw bɛ muso valeur dɔn o m'a fɔ ten ko muso ja ayi dɛ ok koro o jara inchallah koro i bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ komi i yɛrɛ ko ten i bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ sisan ne ko komi i ko kalandenw dɔw fana b'i bolo k'e n'olu bɛ taa ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ ne bɛ fɛ sisan ka koro invité ko koro kana n ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ koro a ka di ne ye n ka ɲɛnajɛ ka daminɛ joona komi artiste yɛrɛ b'a fɔ ko Bamakɔ kɔɲɔ t'i daminɛ joona mais a ka di n ye koro kana ka ne ta ka daminɛ joona koro sɛgɛnnen don koro y'a daga sunɔgɔ dɔɔni k'a ka kalandenw bila ka na est-ce que o bɛ koro ka baara la alhamdulilayi rabil alamin ko ni yɛrɛ wulila waati min na i bɛ na o ti koro ka baara la parce que n'i y'a ye kanubagaw b'a fɔ ko koro na i ka na an ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ u b'u ka wari don i la ko e de bila u dusukun na ko karisa bɛ na an ka ɲɛnajɛ kɛ n'i ye mɔgɔ wɛrɛw bila ka taa a bɛ se k'i kanubagaw décourager donc koro ka baara t'o ye n'i ye ne wele ko na an ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ ne ni n ka kalandenw bɛ taa wagati min na n'aw ko ko aw mago jɔra zikiri koro la an bɛ fɛ k'an ka fasada daminɛ koroti min b'a daminɛ wagati min mana o ja fo ka taa fɔ k'a banna hali n'a ye n wele kulu sanfɛ n bɛ yɛlɛ n'u ye n wele yɔrɔ o yɔrɔ ko a tant que zikiri koroti min bɛ bɛɛ ka bila la ok faamuyali sɔrɔla la mais koro wariko fana ɲɛnajɛ wariko o tɛ ni i ka client bila ɲɔgɔn na fana ayi ɲɛnajɛ wariko tɛ ne ni n ka client bila ɲɔgɔn na e ka ɲɛnajɛ foyi ma deli ka dabila o ko la ayi ne ka ɲɛnajɛ foyi ma dabila k'a fɔ ko wariko de ye an bila ɲɔgɔn na o ma deli ka kɛ parce que mɔgɔ dɔ b'i wele bi a bɛ se k'e wele ni wari fitinin na mais e bɛ fɛn min sɔrɔ a ka o wari fitinin kɔnɔ Ala de b'o dan yɔrɔ dɔn dɔ bɛ se k'i wele a bɛ wele wari ba la i yɛrɛ sigilen t'a ye i bɛna wari min sɔrɔ i tɛ n'o sɔrɔ e bɛ se k'a dɔ fɛnɛ minɛ ko wari ba bɛ ne kun ka wari fitinintigi bila i bɛ taa wari batigi fɛ i bɛ taa min sɔrɔ i ɲɛ jɔn t'a dɔ fɔ a la donc ne ka kanu ni min ye ne kanu ka fɔ koroti e de bɛ taa ne ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ kɛ n'i y'a fɔ ne ɲɛna pere k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ m'a fɔ e min y'a fɔ pere hali n'a sɔrɔ e bɛna 5000 de di ne ma ni 4000 tigi nana ne bɛ taa 5000 tigi ta kɛ parce que e de fɔlɔ la ok ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka korotiw mankan mɛn dɛ ayiwa a tɛ mɔgɔ si bali ka koro wele koro ko ale bɛ taa bɛɛ ka ɲɛnajɛ kɛ fantan ko t'a la faama ko t'a la waritigi ko t'a la wari b'i kunna ko t'a la fana n'i y'ale wele dɔrɔn e ka kɛ fɔlɔ ye dɔrɔn k'i b'ale ye ok faamuyali sɔrɔla la koro inchallah komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma koro ka baara kɔnɔna jumɛn de ka di koro ye alhamdulilayi ne ka baara kɔnɔna na fɛn caman ka di koro ye parce que koro yɛrɛ min filɛ nin fɔlɔ koro ye fantanden a bɛ koro hakili la n'a ye fɛn sɔrɔ don o don a ye sɛgɛn min kɛ a ka fantandenya kɔnɔ a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ɲɔgɔnna la k'o bɔ a la koro sigilen don n'a ye don o don k'a fɔ ne ale kɔni hɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn a bɛ fantanw dɛmɛ falaw ni yatimɛw u bɛ koro ka hakilina na diɲɛ wagati bɛɛ ni Ala y'a kan ye ok halibi Ala ka hɛrɛ kɛ amina yarabi Ala k'i bolo mɛn i ka baara la amin amin koro ko jumɛn de fana man di ye i ni baara ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ la alhamdulilayi o ɲininkali diyara n ye ko min man di ne koroti min yɛrɛ ye ne Sirifi jeli ko min ne t'a fɛ fiyewu fiyewu o ye ka nkalon tigɛ k'a fɔ ko nin bɛ yen k'a sɔrɔ o tɛ yen koroti min t'o fɛ dɛ parce que nkalon ale de bɛ se ka koba caman tiɲɛ hali n'a jara bi n'i ye nkalon tigɛ bi n'a jara a kɔfɛ ale man di nkalon b'i n'a fɔ u ka bɔnmɔni dɔ bɛ yen a sanfɛlanin ka timi a laban yɔrɔ ni o ka kunna nkalon b'i n'a fɔ o de voilà ok faamuyali sɔrɔla la koro bɛ se k'a ka numéro di kanubagaw ma ni min mago b'a la k'a wele kɔɲɔ dɔnkili ou bien kɔɲɔ ɲɛnajɛ ou bien denkundi ɲɛnajɛ la o b'a sɔrɔ numéro min na awɔ koro bɛ se ka numéro di koro ka numéro 79 57 57 40 48 ok faamuyali sɔrɔla la kanubagaw koro ko n'a ye nin kɔngɔ dɔrɔn a b'ale sɔrɔ wale pɛrɛlen don tous les temps
a ka ɲɛnajɛw la inshallah k'ale b'aw ka bila la. Ok Koro, a diyara n ye ɲana an k'an kɔ don ɲɔgɔn na i b'i ka folikan min b'i bolo k'a fɔ kanubagaw ye i b'o fɔ kanubagaw ye i bɛ sɔrɔ ka dɔnkili da min tɛ fila dɔnkili dɛ an bɛ sɔrɔ ka bye bye kɛ kanubagaw la. Ok, ni Ala sɔnna an bɛ foli kɛ kanubaga cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen na. Min kanubaga min dɔn tɛ min dɔn parce que mɔgɔ tɛ se k'i kanubaga bɛɛ dɔn i n'a fɔ i tɛ se k'i jugulamɔgɔ bɛɛ dɔn cogoya min na. Min kanubaga cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo surtout tungarankew olu bɛ tunga fɛ u hakili bɛ ne na yan kosɛbɛ kosɛbɛ. Italiyɛnw b'o la, Algériens b'o la, Faransikaw a bɛɛ. Donc a dɔw bɛ yen olu ye Korotim kanu u ma deli ka ne ye ni Korotim ko fɛn fɛn b'a bolo u ŋaniya ye min ye u b'a di kana ka sɔrɔ u ma deli ka Korotim ye fɔlɔ. Donc n ka foli belebeleba bɛ olu bɛɛ lajɛlen ye. Bɛ tele yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo surtout n ka sababu ɲuman yɛrɛ n b'a fo k'a barikada a ka ŋaniya ɲumanya la. Inshallah. Ok, faamuyali sɔrɔla la. Sakuru an ma show ka sɔrɔ ka ka sɔrɔ ka bye bye kɛ. An ma show ka sɔrɔ ka bye bye kɛ. Ok. Ok. Tele yɛrɛ tɔgɔ Mali Kunnafoni TV. Mali Kunnafoni TV. Ok. Anana unana ni hɛrɛ anana unana ni hɛrɛ kunnafoni ni nana ni hɛrɛ Mali Kunnafoni nana ni kaira ye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yo. Amanga badenya jurumewa amane kata si jurumewa ni jurubi fo kunnafoni de Maliba kunnafoni de Ayuba yo abarika kanuna abarika ikasirifi kanuna wala ingo kanu manolendo alimatirisi bonya bi folinina sisoko jaba foli lembia tungarange au ka foli bia wakone nana Maliba kunnafoni mwana ni kaira he Maliba kunnafoni nana ni here ko emission de mabanga emission na zigire de mambike ni emission na kunnafoni jesene nyuma kodo abisoro Mali Kunnafoni ni mago be nouvelle ya mina nouvelle ya kole ajele asege segele obisoro ni tele so indela Maliba Kunnafoni ko Mali yande bi yoro aya ujanto ni tele so indela wala ni ya faso kunnafoni ye nguna ni here au nana ni kaira anana au nana ni hereba Ojara Koro. Ok Koro inana nga wele lame a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ fɔ dantɛ foli min na inshallah Ala k'i bolo mɛn i ka baara la amina ya rabbi Ala k'i ni i kanubagaw Ala k'i kanu du bɛɛ lajɛlen na amina ya rabbi inshallah Koro an b'a f'i ye ko nin ka k'a daminɛ nin kana k'a laban ye inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don wɛrɛ Mali Kunnafoni TV ka tugu inshallah ok kanubagaw an y'o de fɔ an ɲɛna ni de tun b'an bolo bi ka yira aw la an y'a fɔ kɔkɔ connectelen to Mali Kunnafoni TV la tous les temps an bɛ yan nɔ ka nouvelles yira aw la aw ka j'aime ani commentaire ba de kɛ an ka vidéo nataw kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ